Foli ni tanu ka di aw kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma. Kabi yan fo aw sigiyɔrɔ la ka da jira la k'a fɔ aw bɛ ka Mali kunnafoni point net TV de lajɛ ni wagati in na. Dantɛ foli min na k'o di aw ma. Kanubagaw an y'a fɔ aw ɲɛna an bɛ Dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ. Mɔgɔ mɔgɔ de bɛ yen nɔ ni bolodenkɔni t'a minɛ ni dusukolo b'i la ka se ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye, i ye Dankɔrɔba dɔ ye. O de hukumu kɔnɔna bɛ an ni Dankɔrɔba dɔ denmisɛnnin don, ɔ a b'a bolo da yɔrɔ dɔn, nka an tɛna kuma jɛ janya. Ayiwa, ko miyanka don wa dɔ bɛ ka di cogoya min na, nka ne tɛna fɛn fɔ sisan nɔ. Ça va? Ko di baasi t'i la? Baasi foyi tɛ. Ko bɛɛ ka ɲi? Dɔɔni. A bɛɛ b'a cogoya la? Bɛɛ b'a cogo la. E ko ten? D'accord, o ɲɛna. Aboubacar Bengaly, an y'i wele ka na an ka jɛ ka baro kɛ. An bɛ fɛ k'a dɔn Aboubacar yɛrɛ ye jɔn ye? Aboubacar ka bɔ Ɲamakɔrɔ. Aboubacar e bangena jɔni jɔniw fɛ? Maïmouna Samake, Salifu Bengaly. O diyara an ye. I sigilen bɛ Ɲamakɔrɔ. Tabarikala. Aboubacar, i ka baara ye fɛn jumɛn? I bɛ dɔnkili de da wa i bɛ fɔli de kɛ? Ne ye rappeur de. E ye rappeur de ye. Ayiwa, i bɛ rap genre jumɛn de kɛ? Ne bɛ direct de kɛ. Direct de kɛ. Trap. Waaw. Boubacar, i donna rap la wagati jumɛn? 2000. A wagati mɛnna? A ma mɛn. A ma mɛn kosɛbɛ. 19. 19 wagati. Tabarikala. Mais i y'a sɔrɔ dɔnkilidala dɔ b'aw ka so, i y'a kɛ ou bien e nana kɔnɔ cogo di? Ne ka dɔnkilida, ne y'a ta n ba de la, mais ale tun tɛ chanter yɛrɛ, ale ma deli ka son yɛrɛ bɔ. Mais ale tun bɛ dɔnkili da quoi. Dɔnkilida tun ka d'a ye. Dɔnkilida tun ka d'a ye. Donc de fait que n'a bɛ so kɔnɔ. Awɔ, a bɛ to ka dɔnkiliw da. A yɛrɛ ɲɛnajɛ. O de diyara e ye kosɛbɛ. Awɔ. Tabarikala. Mais e donna rap la. I ye album bɔ? Ayi. I ma album bɔ fɔlɔ. I ye single dɔw kɛ yan? Awɔ. I ye single dɔw. Son caman bɔra. Awɔ. Son caman bɔra. Clip dɔ b'i bolo? Ayi, an ma clip kɛ fɔlɔ. An ma clip kɛ fɔlɔ. Mais an bɛ ka préparer. A bɛ ka préparer. Ayiwa. Aboubacar, don min na e masaw y'a dɔn k'a fɔ k'i ye rappeur ye, a ko kɛra cogo di? U dimina ou bien u joyeux? Non, u ma dimi. Yanni ne ka don rap la, ne y'a ɲɛfɔ n ba ye fɔlɔ. Ko n bɛ fɛ ka kɛ rappeur ye quoi, parce que a ka di n ye. Ne y'a ɲɛfɔ, a ko baasi t'a la, ko ne bɛ se ka k'a ye. Donc a y'i sama duwawu la. N'i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'o de ka di i ye, i ka continuer fɛ. Awɔ. Ok, Aboubacar, i ye single minnu joli ɲɔgɔn kɛ? Son 6 ɲɔgɔn de b'an bolo. Son 6 ɲɔgɔn de bɛ. 7nan bɛ nalen. 7nan bɛ sira la. Tabarikala. I bɛ se ka kelen kuntigɛ an ye? I bɛ o kuntigɛ an ye, an ka acapella dɔ k'o la, an k'o lamɛn. I ka single fɔlɔ kɛra jumɛn ye? Nouvelle génération. Nouvelle génération. A dan ka mɛn. Nouvelle génération, nouvelle génération ne y'a dan ye. Nouvelle génération, n'u ka Rolex nu ne y'a dan ye. Nouvelle génération, nouvelle génération ne y'a dan ye. Nouvelle génération, n'u ka suwakini ne y'a dan ye. A dan de fɛ k'i kalisɔn in bɔ cɛ, a nɔgɔlen don. N'i tɛ jo duman ye, i tɛ tugu an kɔ. Connaisseur y'a fɔ k'anw de bɛ duman dɔn. Ɛ ye duman filɛ, n bɛna kabako la maga biti sanfɛ b'a ye. Ɛ ye duman filɛ, ni ba ɲɛna woloden bɛ barika, duwawu bɛ kɛ ne ye matin o matin. Ɛ o kana digi la ni n ka mamakan ye, o ka ni tɔɔrɔ sa. Bɛn bɛna valider, connaisseur de y'a fɔ ko n ye qualité, ko n ye qualité, ko n ye talent cɛ wa ko n bɛ se toro, ko n ma dɔn toro, ko n ma dɔn toro, ko n ye talent cɛ ye, ko n bɛ se toro. Vraiment. Donc connaisseur y'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la. K'a bila. Depuis son fɔlɔ. Ah d'accord, nin ye son fɔlɔ ye. Mais rap kɔfɛ i bɛ baara wɛrɛ kɛ? Awɔ. I bɛ mun kɛ? Ne ye menuisier de. I ye menuisier de ye. Tabarikala. I b'a kɛ hali sisan? Hali sisan. Mais menuisier ni rappeur a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ? Ayi. I ko k'i ma album bɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka album bɔ sababu nɔgɔya. Amin. Mais baara in kɔnɔ, i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ wa? I ye gɛlɛya sugu jumɛnw sɔrɔ? Parce que baara in kɔnɔ, dɛmɛbaga ko yɛrɛ de bɛ ka n ka temps perdu quoi. Awɔ, sinon musique yɛrɛ talent bɛ n na trop, n yɛrɛ b'a dɔn, mais dɛmɛbaga de tɛ yen. Dɛmɛbaga de tɛ yen. Ok, donc an bɛ Ala deli, Ala ka dɛmɛbaga ɲuman di Amin. an bɛɛ lajɛlen ma. Amin. Boubacar, i voyagera i ka baara in kɔnɔ? Awɔ. I voyagera Mali kɔnɔ ou bien Mali kɔ kan? N voyagera Mali yɛrɛ kɔnɔ. D'accord. Sisan, i ni mɔgɔ dɔw jɛra ka baara kɛ yan? Ayi. I ni mɔgɔw ma jɛ ka baara kɛ? Ayi. Ok, i ka son filanan, o tun ye jumɛn ye? Son filanan, ale tun ye kakulu ye. Kakulu. O ye game kɔnɔ ko kuma dɔ de ye. Ko de sa? Ale kɔnɔ ka dun. Ale kɔnɔ ka dun kosɛbɛ. Awɔ. O tɛ se ka walawala anw ye. A se. Ɛɛ, an k'o to yen. Aa, aa, an k'o to yen nɔ. Ɔ, sisan nɔ, i bɛ se ka dɔnkili da an ye yan? Talent tɛ dogo, n ye baara de kɛ depuis n ka dɔgɔ min ko in na cɛ. Musique kanu de bɛ ne la cɛ. I tɛ bɔ n kɔ, i ka tugu jɛ kɔ jo. I bɛ kɔniya la, i tɛ bɔ n kɔ, i ka tugu jɛ kɔ jo. I bɛ juguya la. O y'ale yɛrɛ fɛrɛ. O ye ale yɛrɛ fɛrɛ ye. Tabarikala, tiɲɛ na, mɔgɔ yanni ka bila i mɔgɔninfin ɲɔgɔn kɔ, i yɛrɛ ɲuman ko ka tugu jɛ kɔ. Awɔ. Ne ko jɛ in ye jumɛn ye? Jɛ, ale ye wari ye. Wari. Ɛɛ, ne sani a donc a ka bɔ i ko ka tugu wari kɔ. Tiɲɛ na, a kan k'o kɛ. Abubakar, i ko son 7nan, o bɛ sira la. Awɔ. Donc ale bɛ studio kɔnɔ wa a ma don fɔlɔ? Ale a ma sigi fɔlɔ. A ma sigi fɔlɔ. Tabarikala, Ala k'a kun. Abubakar, dumuni jumɛn de ka di e ye? Dumuni? Dumuni min ka di e yɛrɛ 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 yɛrɛ. N ka dumuni spécialité yɛrɛ, o ye sɛ. Sɛ ka di n ye trop. Yaa, Bengalikɛ, a fɔ ka ɲɛ dɛ. Sɔ wa sɛ? Sɛ, sɛ. Sɛ. Sɛ de ye n ka Min b'a plat. fɔ kɔkɔ kɔkɔ. Ah, o yɛrɛ. D'accord. Abubakar, artiste ya kɔnɔ, rappeur ya kɔnɔ, fɛn jumɛn de bɛ milieu kɔnɔ min man di i ye? N man di ne yɛrɛ, o ye dɛmɛbaga ko in de quoi. Dɛmɛbaga yɛrɛ de tɛ ne la, o yɛrɛ de bɛ ne sɛgɛn ka ko yɛrɛ la. Donc mɔgɔw k'a lajɛ u ka hinɛ ɲɔgɔn na, u ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Awɔ. Ni se bɛ min ye, u ka to ɲɔgɔn dɛmɛ. Tabarikala. Abubakar, est ce que e donni rap la ka na se bi ma, i ye nafa dɔ sɔrɔ a la ko min diyara i ye? Awɔ. I n'a fɔ jumɛn? Ne donni rap la, ne ye chômage dɔ dira ne ma gratuit. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, o la n sewara, n kɔntara parce que n ye jama lawuli o la, wari dɔw sɔrɔ la o la yɛrɛ. D'accord. Sisan, mɔgɔninfin, i bɛ don baara o baara la, i b'a sɔrɔ sababu dɔ de bɛ yen min b'a kanu don i la. Mais est ce que e mama ka sokɔnɔ dɔnkili da, o kanu dɔ don i la wa, ou bien rappeur wɛrɛ de ye min ka rap ye courage ba don i la ka fara mama ta kan? Non, musique mama ta in, o b'a la. Musique yɛrɛ de kanu yɛrɛ tun bɛ ne la yɛrɛ, parce que ne bɛ Mali rappeur suit yɛrɛ, mais américain yɛrɛ de ka di ne fɛnɛ. Ne bɛ Amérique yɛrɛ de ta suit ka tɛmɛ Mali ta kan. Donc sisan nɔ, i ko ko i bɛ Amérique rappeur yɛrɛ de suit kosɛbɛ. Awɔ. Mais mun na? Parce que olu yɛrɛ de ka style kɛcogo yɛrɛ, o bɛ ne ci, o de ka di ne yɛrɛ ye. U ka style kɛcogo yɛrɛ de ka di ye. Awɔ. Ok, an ka jamukan b'a fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma sisan nɔ. Folikan jumɛn b'i bolo ka lase i fɛbagaw ma, i ka fanw ma? N ka foli yɛrɛ belebeleba, o bɛ Young Boy Manu, ale ni NMK family. I ma ye, olu bɛ n dɛmɛ trop n ka baara kɔnɔ. I ma Olu bɛ Bamakɔ yan? Awɔ. Ayiwa, an bɛ kuku kɛ u la kabi yan fo u sigiyɔrɔ la. An fɛnɛ b'i fo, an bɛ i waleɲuman dɔn. Mais yanni an ka fara ɲɔgɔn na, n b'a fɛ i ka morceau 6nan, i ka o acapella nin k'an ye pour que an bɛ an kɔ don ɲɔgɔn na cogo min. Awɔ. A b'ale ale beat yɛrɛ b'a kɔnɔ, a b'o bila la dɔrɔn. Ayiwa, i b'a dayɛlɛ dɔn. An kakulelen fɛ su, an b'i ka capo minɛ ka fu mɛrɛ tɛ tɛ bɔ kun ennemi mɔgɔ na n'i k'u bulon kakulu mana ni ja foyi ta bɛn bɛ yala ni mɛrɛ tɛ tɛ jate bɛ siri ni OCBD bɛn se qualité kɛlɛko tɛ n'a sira ka surun cɛ taga fɛ negezi duma bɛ jɛ de fɛ ne bɛ depo kɛ wa n waga bɔn n bɛ tile ka dile est ka sachet ni feere ka tɔnɔ la don bɛngi bɛ tɔnɔ de fɛ sigun ni sachet ni feere ka tɔnɔ la don bɛngi bɛ tɔnɔ de fɛ k'ale bɛ dan ye ko excitation yama nege tension brakasi kɛra wa ja caman sɔrɔ la e ma kulenkɛ tɛ maaw ka se min ko jɛ ni paga kuma ti da fu nege depo nka ne ko ye baara de kɛ o de y'an se yan bi wa kulenkɛ tɛ bɛn ko jɛ bɛn ko riwa bɛn ko paga plataw kulo mun kɛlen ko Escobar jɛwal bal. D'accord, o diyara kojugu kojugu kojugu, vraiment merci beaucoup Abubakar. An b'i fo dantɛ foli min na, vraiment i nana, a diyara n ye kosɛbɛ. An kanubagaw, nin kun ye an ni Abubakar Bɛngali ye an ka bi dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ. Ni masa in ma an ka jɔnya jɔ an na, don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankɔrɔba kɛnɛ wɛrɛ kɔnɔ. Ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abubakar Bɛngali kanubagaw, aw k'an bɛn.